Alamisa zuli kalo tile 23 san 2020 an minnu bɛ kan filɛ a mana kɛ diɲɛ fan o fan an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma. An ka bi bakuruba olu de filɛ nin min bɛ tali kɛ lakanako kibaruyaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko zandarmu 2 olu fagara Gawo min ni o ye binkannikɛla marifatigi dɔw fɛ ka na se basigi politiko kun kan halisa an ka jamana kɔnɔ. Ni ye aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ an ka politiko gɛlɛyaw la halisa jamana kɔnɔ. An bɛ waati min na i n'a fɔ bi min ni o ye CEDEAO ale jamanakuntigi 5 o de bɛ Mali jamana kɔnɔ walasa ka kuma ɲɔgɔnya ta min ni o ye jɛkulu min ni a bɛ wele ko M5 RFP ani an ka jamana marabaaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛn ani kɛlɛya bɛ se ka basigi cogo min an ka jamana kɔnɔ. An b'a yira la ko ni min bɔra o ɲɔgɔnyew la sini ni Ala sɔnna an bɛ olu da aw tulo kan. Lakanako kibaruyaw la min ni o ye Gawo mara ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a k'i naani na k'a yira la k'a fɔ min ni o ye zandarmu 2 ko olu de nin tora u bɔtɔ u ka dumuni tayɔrɔ la u ka mobili kɔnɔ ni a bɛ wele ko pick-up nanzarakan na k'a yira la k'a fɔ ko ni zandarmu 2 ninnu ka fagali a kɛra tilegan dɛrɛndɛrɛ fɛ nɛgɛ ɲɛ 13 tɛmɛnen ni sanga 30 ye o waatiw la ko min ni o ye dabalibanko ye k'a yira la k'a fɔ ko nin kɛra tilegan dɛrɛndɛrɛ fɛ o si la fagalikɛba minnu ni o ye binkannikɛla marifatigi ninnu maa si ma se ka u lasa k'a dɔn maa suguya minnu don ani k'a dɔn u bɛ bolimafɛn min na walima min ye u ta yɔrɔ ka se ka o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen di faamaw ma. K'a yira la ko fagali in kɛlen kɔ maa ninnu u ye zandarmu 2 u y'u ka maramafɛn ta ni ka taa ni o ye kibaruya in dilen zandarmu ma u wulila ka fan bɛɛ munumunu walasa ka sɛgɛsɛgɛliw boloda min b'a to maa minnu ni o ye ni binkannikɛ wale ninnu kɛ walasa ka zandarmu 2 ninnu faga olu bɛ se ka ye ni ka u minɛ k'u bila fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan teliya la cogoya min na. Halisa Mali politiko gɛlɛyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ni o ye farafinna kɛlɛya tɔnba ye ni a bɛ wele ko Union Africaine ale ye laseli kɛ zuli kalo tile 21 tɛmɛnen laseli min senfɛ u y'a yira ko min ni o ye CEDEAO ye ale ye laɲini minnu kɛ walasa bɛn ani kɛlɛya o bɛ se ka don Mali jamanadenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ko o laseli ko a bɛnna olu ma olu hakilina fana ye o laseli ye olu kɔ min ni o ye nanzaratɔn jɛkuluba ye ni a bɛ wele ko Union Européenne olu fana ye o laseli kelen kɛ k'a yira ko CEDEAO ye laɲini minnu kɛ walasa bɛn ani kɛlɛya o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogoya min na ko o siratigɛ la ko o bɛ bɛn olu fana ma o kɔ ko min ni o ye fagali min kɛra soroba ɲami min ni o kɛra jamana kɔnɔ zuli kalo tile 11 fo ka taa se 12 ni 13 ma ko fagali min kɛra o la ko ka o ko sɛgɛsɛgɛ ka da kan ko tɛ ko ye ko min ni o bɛ bɛn démocratie fanga kɔnɔ ko maa minnu ni o kɛra nin ko ninnu sababu ye ko ka u minɛ ni ka u bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan walasa u bɛ se ka kiiri cogo min na u ka wale kɛlen in na. Faraɲɔgɔnka jɛkulu min politikitɔn na ni a bɛ wele danzarakan daɲɛ surun na ko ARP ni a ɲɛmaaya bɛ cɛman Hubert Kulibali bolo olu ni an ka jamana minisiri ɲɛma u ye lajɛ min kɛ walasa k'a dɔn CEDEAO ye laɲini minnu kɛ min ni o ye gɛlɛya min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ politiko gon kan ka o laseliw ka olu fɛsɛfɛsɛ o laseliw senfɛ min ni o ye cɛman Hubert Kulibali ni ale bɛ an ka jamana kuntigi kɔkɔrɔma don nin waati la ale ka tɔn o tɔgɔ la a ko nin waati in na min ni o ye CEDEAO ye laɲini minnu kɛ k'u ni minisiri ɲɛma ka laseli kun tɛ dɔwɛrɛ ni ka o kɔnɔna kuma bɛɛ ka bɛn kelen kan walasa min ni o ye gɛlɛya mɛn an ka jamana kɔnɔ a bɛ se ka wuli cogoya min na teliya la a ko CEDEAO ka laseliw senfɛ min ni o ye an ka jamana gouvernement ye ko bɛɛ b'a dɔn a bɛ waati jan bɔ gouvernement o tɛ an ka jamana kɔnɔ a ko b'a ɲini minisiri ɲɛma fɛ min ni o ye fɔ ka bɛn kɔnɔ a ka gouvernement dɔ sigi teliya la walasa laseli minnu ni o bɛ sɛbɛn in kɔnɔ o bɛ se ka waleya cogo min na ni o dɔ ye an ka jamana sariya sunba ka falen don ale taama cogo la ko o baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na teliya la min ni o ye Dr Amadou Abdoulaye Sy ye ni ale ye kɔfɔbu ɲɛma ye ale fana ka laseliw senfɛ a ko min ni o ye ale ka hakilina ye
o ye jamana kɔnɔdenw bɛɛ kan ka se ka sigi ni ka fɔ ka bɛn kɛ walasa bɛn ani kɛlɛ bɛ se ka sabati cogoya min na ale ko min ni o ye olu ka tɔn jɛkulu ye ni o ye fanga kɔkɔrɔmadonbaw ye ani M5 RFP maaw ko ni olu kun sera ka sigi ka kuma kɛ ko a ka ca ala fɛ min ni o ye bɛn ani kɛlɛ kun bɛ se ka sabati cogoya min na ka d'a kan ko waati o waati n'a fɔra ko ka wele bila maa wɛrɛw ma ka bɔ ko kan olu kana kuma jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko o tɛ ale fɛla ye Abdoulaye Amadou Sy halisa ale ka fɔ la a ko lajɛba min kɛra an ka jamana kɔnɔ san 2019 ni o ye san 2019 décembre kalo san ye a ko fɛɛrɛ 4 belebeleba min tigɛra walasa gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ fu bɛ se ka siri o dan na ani laseli 118 minnu ɲinina ni gouvernement ani jamanadenw ka kumaɲɔgɔnya ni ɲɔgɔn cɛ ko hali ni o y'a sɔrɔ fanga sinamatɔnw ni olu ma sɔn ka ye o kɛnɛ kan a ko o baara ninnu olu waleyali ko ale hakili na o tun bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ belebeleba ye min b'a to bɛn ani kɛlɛ bɛ se ka sabati kuntalajan dɔ kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Ni kibaruya mɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛ la an bɛ a yira la halisa ko nin baara bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ala ni ANCD ani AMAP olu ka bolo ni ɲɔgɔn ma baaraw ye an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.